Sherifla jabaran sofle bago anga foli ani wala nywan be aw bela jene amun mi kan naje jamana kono ani jamana koka amba bela jene fo jango to dala mo Sherifla tele am bela jene ka tele sodo bi sariya blon kono angeme ka ministry bisimla bi nen aw anabo kumban kono ka sabu ke ministry so jora ye anga jamana barako sabatili la mun seka ke anga jamana kono gela jimombe ne ala sona bi babu abina talike oreka anga klina ale de ne le thème du jour les missions du ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle anga mawelele o kenaka nyama ere dokoy monsieur le ministre ana rebe ñokon fait mi ne ale be ministre so kuna monsieur Bakary Doumbia ministre de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle ana rebe ñokon fait ni haklinenka ministre so ka bara jumay bara dolin ko fait Chageda jumbe no ni orube relevé ministère yera la ministère sola o kofe kana laje ministère nali ni biche muni mun baraw kera awnga hage do fana ko do jamana forba chaw ka baraka ni gouvernement be awn kama pour la satisfaction de l'intérêt général o be ka amunun kama akayin fana kuma wala anga don nanya don ka fo nin kera ni make ni fana projet be no abe haklu sigi ko sebe anga jamana amako bo labi an fana karamo a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a hamnan ko bado e jamana sabatili minye basigi sabatili be ni keleya ka do jamana kono kuma wala nanye fama wele nu nana kene kono geleya munun be amo don iba soro ame fen jaman bisigi o bisigilu o chama be ban o senfe amba don ambela jene me haklina kenna minye jamana yirwai wala ministry so joro bi ministry ana o nyafayana mungera muntora geleya jimombe ne ala sona sharia bilo lajibago nen aw anabo kumban kono nen ko in konnana kasabu ke anga mawolele no ye ministre yere ambulo kenaka amba fo soni ani monsieur le ministre amedo anga babu kono inshallah. Monsieur le ministre ami foki walimando isonena kananga woleli jabi wala saka masala anye ministre so joro ka jamana kono munun kera bara munun kera geleya munun be ani projet munun be ni ala shimaya bo iyo minga mi foki wal nyimando idumuya ba wulili jaranye san ganda do ko wala mba faka folike ka Sherifla fo ka barakelaw befu ke refu krenkenela immena neyninga wala sanga sika mo fese latike mali deunka ko famia anga baraka a jaranye a benama. Merci bien, monsieur le ministre. Amifo pour la disponibilité. Amano ko sebe mais o benata iko nie faso kungwe wala sa ka don fana iyo minke o folini wala nyumando amfana mo o segi yerema o ko fe tilela ka kena nga wati aleman jango sebe notamment chamambe no angelen ka fo kam nan jam kanke o yinni ngali chamane blakana anga whatsapp numero be no na me jam kan labe anya fo don temelona wala binaye ministre so ereta minye ministre soy ne ba ko nabi ali ka barba yu jumay nango ko mission de mission principale inti kay ni ngala ministre soy ne be mingna ko yoro ya to fo kam na sego kan aka mission e barada monode folo ka kere haklina ko bab ko sinsin ko iriwa jamana kono dimsen ko kunda ani musu kunda o temenen ko ka formation métier kalan ko fenen yiriwa ko sinsin wala sa mali ke tienre o kaseka bara manke o kaseka nafasoro a sabana ka fenke fen na pseka to am pseka fere ani dabalu tike dimsoni numso ka barasoro o de fen département nga mission e aka baraketawi ajaranye ni e musoni demson kon fo ndalimala ka fo beremato ko fe blene tabarikala wala bi chageda jolibe no munum be relevé ka département na ne ka département chageda damado de follow oui service rattaché nous est CADD cellule d'appui à la décentralisation et la déconcentration oui barakeda chageda mimbe a anga décentralisation fanga cheboli mimba sinsi ne ka département kono abanga mo de ka famille ka nga ketchumna no boraye organisme personnalisé na be fuma ko agence olube o folo e APG
n'o bɔra ye ANPE bɛ yen FAPA bɛ yen ONAF bɛ yen uniforme bɛ yen olu bɛɛ bɛ ne ka fɛn kɔnɔ donc n'a ka di ye n bɛ se ka don u ka baara la APEJ o ka baara ɲɛsinnen bɛ ka denmisɛnninw bilasira kɛnyɛrɛye baara kɛcogo la k'u kalan ka fɛɛrɛ ɲini ka musaka ɲini cogo min na u bɛ se k'u ka entreprise créer FAPA o ta ye kalan ye ka denmisɛnninw ni musow kalan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka kan ka kɛ métier kalan FAPA kan ka se k'i dɛmɛ k'o kalan kɛ ɔ ANPE o ye intermédiation ye c'est-à-dire ANPE ka baaraba yɛrɛ sinsin min ma k'a ɲini cogo jumɛn minnu bɛ baara cakɛda bɛ minnu bolo ani minnu bɛ baara ɲini k'u bila u ka ɲɔgɔn dɔn u ka se ka baara sɔrɔ minnu bɛ baara ɲini ANPE bɛ muso ni denmisɛnninw dɛmɛ n'a y'u kalan fɛnɛ a fɛnɛ bɛ kiti d'u ma a bɛ baarakɛminɛnw d'u ma maintenant ONEF o ye cakɛda ye min nafa ka bon parce que ale de bɛ Mali fɛn fɛn bɛ baara kan ale de b'o o sɛgɛsɛgɛ k'o statistique labɔ walasa an k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ hakɛ bɛ yen u ma baara sɔrɔ ni mɔgɔ hakɛ ye baara sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ yen ale de b'o san o san a b'o o babu bɔ walasa mɔgɔw k'u faamuya donc yɔrɔ o nɔgɔyɔrɔ ka bon voilà n'o bɔra uniforme o fɛnɛ nɔgɔyɔrɔ ka bon o ta ye kalan bɛ kɛ curriculum kan k'o dilan cogo min na walasa a ɲuman bɛ se ka di FAPA ma ka ɲuman di minnu bɛ kalan lase denmisɛnnin ni musow ma o ye uniforme ka baara ye donc n'i y'a lajɛ gouvernement ye cakɛdaw sigi sen kan minnu mana fara ɲɔgɔn kan baara bɛ taa ɲɛfɛ. Nin diyara n ye kojugu monsieur le ministre an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kɔnɔ kaba dakuruɲɛ damadɔ an y'a dɔn nin baarakɛli yɔrɔ ninnu bɛɛ kelen kelen u kan ka mun kɛ ɔ ni jigiya kɔni bɛ yen nɔ bi Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ i ka minisiriso a jɔyɔrɔ ka bɔ a la min ye baarako ye o kɔfɛ an b'a fɛ k'a dɔn bi n'an y'a ta k'a lajɛ kabini ni i nana minisiriso in kunna don min ka se bi ma baaraba jumɛn ni jumɛn kɛra ni an bɛ se ka o ta k'o kɛ misali ye don nataw la k'an sigi k'a fɔ ni Ala sɔnna jamana ye a ladiya. Anw nommé ministériel i b'a dɔn le président de la transition le colonel Assimi Goïta a ye babu dɔ bɔ gouvernement kan ka baara kɛ cogo min na premier ministre Choguel Mayiga le janvier kalo tile 13 o fɛnɛ i sinsin o kan ka anw ka baara d'aw ma ne kɛlen ministre ne ye n ka mɔgɔw wele an y'an hakili jagabɔ k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ walasa transition in bɛ se ka ɲa o hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ an y'an ka laɲini 3 de ɲini mais o laɲini 3 in na kelen bɛ yen o de y'a la belebele ye fɔlɔ an y'o fɔ o ye ko ka condition kɛ pour que mɔgɔw ka se ka baara sɔrɔ mais a la sabanan in comme n y'o fɔ o y'a belebeleba o ye togoda la ani an ka duguba kɔnɔna la denmisɛnninw ni musow fɛɛrɛ ka tigɛ u ye ani dabali ka tigɛ u ye walasa ka baara sɔrɔ donc an y'o laɲini de ta o laɲini talen n ko pour que walasa an ka se k'o laɲini kɛ f'an ka a lajɛ ka fɛɛrɛ 4 fɛnɛ tigɛ fɔlɔ o ye Mali minisiriso bɛɛ ka baara kɛ n'u bɛɛ ye baara dilali siratigɛ la filanan tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɛsinnen bɛ n'a bɛ f'o ma ko organisation professionnelle APCM APCAM olu fɛnɛ comme olu fɛnɛ bɛ baara k'a la ka baara kɛ n'olu fɛnɛ ye an y'olu kɛ an y'o o bisigi filanan an yɛrɛ ka ɲɛ min fɔ service da minnu bɛ yen k'olu ka baara ɲɔgɔnya sinsin donc k'u bila u ka baara kɛ walasa ko musaka man ca bilen u kana musaka kana jɛnsɛn musaka ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan baara kɛ o kɛra filanan ye sabanan projet minnu bɛ yen n'u kan ka taa kan ka continuer ani projet kura k'olu kɛ naaninan kɔmasegin c'est-à-dire kalo wɔɔrɔ bɛɛ bɛ na an ye wari min sɔrɔ an b'o fɔ an ye baara min kɛ an b'o fɔ an ye laɲini min sɔrɔ an b'o fɔ fiɲɛ bɛ yɔrɔ min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye an b'a labɛn donc an ye fɔlɔ kɛ janvier 2021 le 11 janvier 2021 an ye an y'an ka filanan kɛ nin décembre kalo la donc an ye ninnu de boloda mais n'i ye fɛn ta minisiriso ni an cɛla baara ta i b'a ye k'a fɔ an ye minisiriso 17 de an n'olu de ye ɲɔgɔn ye an taar'u bɛɛ fɛ o kɔrɔ gouvernement yɛrɛ ministère bɛrɛ ma to bilen dɛ a bɛɛ ma to an n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn ye kelen kelen n'an n'u ye ɲɔgɔn ye an minisiri fila an bɛ an ka babu fɔ n'an tila babu la an ka technicien bɛ baara kɛ bi bi in na
an ye cadre partenarial signé an y'an bolo bila o la ani ministre de la défense ani ministre de la promotion de la femme ani ministre de l'enseignement supérieur sanfɛ kalan o de okumu kɔnɔ n'an taara sibi n'o ye ministre de la défense ye o plan d'action kɔnɔ musow kan ka kalan an ka dunfɛnw bayɛlɛmali la donc an ye muso 25 fɔlɔ ta ka taa n'o ye sibi tile kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ k'olu kalan aw yɛrɛ y'a ye télé la u ye cɛkɛ dilan an ka fɛn na bananku la ka tapioca dilan a n'a ɲɔgɔnnaw donc an y'o kɛ o tɔ o bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ continuer n'o ye an bɛna muso wɛrɛw kalan an bɛna cɛ wɛrɛw kalan bon ministre de la promotion de la femme an y'o o sɛbɛn an y'an bolo n'o bila o sɛbɛn na tarata tɛmɛnen donc an bɛna ɲɔgɔn ye k'a lajɛ cogo min na an bɛ se k'olu fɛnɛ waleya maintenant min ye n ka cakɛda ninnu ka baaraɲɔgɔnya ye olu bɛnna u sigira ka fɔ u ye fɛn sigi sen kan min b'a to u bɛ se k'u ka wari n'u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ k'o baara kɛ maintenant n ye komi n y'a fɔ cogo min na reddition des comptes n'o ye commencé kɛ an y'o kɛ ka ban an kan ka dɔ kɛ nin décembre la maintenant min ye projet ye an nana sɔrɔ projet dɔw bɛ yen fɔlɔ o tun ye le Mali au travail ye o projet a kun papier bɛ yen a babu bɛ yen a kun donna Qatar de la dira Qatar kaw ma donc an y'a ta ka sɛgɛsɛgɛ k'a lakuraya ka a di Qatar ma an n'u bɛ négociation na o tɛmɛnen kɔ an ye développement des compétences de la diaspora o programme fɛnɛ bɛ yen an y'o sɔrɔ yen an bɛ k'o kɛ an nana sɔrɔ projet PROSEJ bɛ yen programme de renforcement des compétences de la jeunesse ani le projet FIER an n'olu fila sɔrɔ o ye programme baw de ye mais an nana sɔrɔ bantɔ don sisan an bɛ ka u ka phase filanan an bɛ k'o de négocier FIDA o sɔnna Banque mondiale sɔnna donc an b'o baara la n'o ɲana o baaraw fɛnɛ bɛ daminɛ mais olu programme ninnu bɛ baara caman dayɛlɛ togodamɔgɔw de ye u bɛna baara caman dayɛlɛ togodamɔgɔw ye FIER ni PROSEJ o tɛmɛnen kɔ yɔrɔ a yɛrɛ y'a ye fɛnɛ don dɔ la jabaranin na ani danu ta la an bolo bila papier nɔ dɔ la o ye société min b'a fɛ ka ordinateur bɛ dilan cogo min na k'o dilan Mali la yan nɔ an n'olu bɛnna an ye bɛnkan dɔ sɛbɛn k'o signé o bɛnkan in kɔnɔ u kan ka baara 1,600 k'o di Mali denmisɛnninw ma donc an b'o fɛnɛ kan n'o tɛmɛnen kɔ projet dɔ bɛ yen an y'o kɛ o bɛ kɛlɛ Kita ka musow dɛmɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ ka kɛnyɛrɛye baarakɛda sigi sen kan o fɛnɛ na an kan ka baara 2,250 k'o créer denmisɛnninw ni musow cɛ donc o n'a ɲɔgɔnna caman nin diyara n ye o la an bɛ se k'an sigi a kan k'a fɔ ni Ala sɔnna fɛn o fɛn nun donna ka ban c'est à dire minnu daminɛna ka ban nin bɛɛ lajɛlen na se ka sabati ni Ala ye simaya bɔ inchallah an b'a fɔ ka sara Ala la komi i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya bɛ mais o t'a bali ni baara kan ka kɛ a ka kɛ o de y'a to anw ye nin stratégie bisigi donc a kɛra cogo cogo an ye fɛn fɛn signé an ye fɛn fɛn fɔ an b'an cɛsiri walasa k'a kɛ an nalen fɛnɛ an ɲinɛna k'o yɔrɔnin fɔ anw ye groupe sigi sen kan k'a fɔ groupe d'écoute parce que an y'a ye Mali denmisɛnninw bi bi in na dusu b'u kɔnɔ u caman b'a fɛ k'u yɛrɛ ka cakɛda sigi sen kan wa musow fɛnɛ b'a la wa i bɛ min bɛ mɔgɔ yɛrɛ kabakoya muso denmisɛnninw muso denmisɛnnin caman b'a la o bɛna k'u b'a fɛ k'u ka entreprise créer donc an ye groupe sigi sen kan mun bɛ mɔgɔw lamɛn n'i nana an b'i lamɛn k'i bisimila k'i lamɛn ka ɲa n'an y'a i ka kuma faamuya an b'a lajɛ an bɛ se k'i bila so ma n'an ka kan k'i dɛmɛ k'i ka papier dilan an b'o kɛ n'an ka kan k'i bila ka taa APEJ la an ka service d'an n'an ka kan k'i bila ka taa FAPA la wa ANPE an bɛ bila ka taa yen k'a kɛ cogoya la cogo min b'a to ni mɔgɔ nana puisque i ye maliyɛn de ye i y'an ka citoyen de ye i ka se ka lamɛn ka se k'i bilasira donc an b'o kɛ bon an t'a lajɔ fɛnɛ an b'a la su ni tile parce que anw bolo anw taara ka kɛ ministre ye Mali citoyenw de kama malidenw de kama donc o de y'a to an bɛ nin baara kɛ nin cogo la a diyara n ye donc ni ye a faamu i ka kumaw kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ Mali dan tɛ Bamakɔ ye i da sera togodala mɔgɔw ma donc togodala mɔgɔw fana bɛɛ bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko ni Ala sɔnna u na ministère in fana tɔnɔbɔ hatɛ comme n y'a fɔ cogo min na an bɛ ka projet kɛ yɔrɔ fila bɛ yen déjà saba yɛrɛ tun bɛ yen minnu bɛ baara kɛ togoda la u banna an bɛ k'u labɛn an bɛ ka segin u kan an ye kura wɛrɛw kɛ olu bɛ Kita an y'a fɔ cogo min na dɔ bɛ Kita dɔ bɛ Yanfoyi la o tɛ o dama tɛ dɛ mais an bɛ ka dɔ wɛrɛw dilan min b'a to togodala mɔgɔw bɛ se ka baara sɔrɔ u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ u bɛ se k'u ka cakɛdaw sigi sen kan
walasa ka musaka sɔrɔ k'u ka denbayaw ta k'u ka denbayaw lahinɛ donc k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na a bɛ continuer. Monsieur le ministre, an ye faamuyali caman sɔrɔ na mais est-ce que i da sera minnu ma ninnu kɔfɛ maa caman bɛ yen nɔ minnu fana an b'a jigiya bi k'a fɔ olu bɛɛ bɛ n'u ta sɔrɔ a la est-ce que baara wɛrɛw fana bɛ yen nɔ i da ma se minnu ma. Baara wɛrɛw bɛ yen an bɛ se ka CNDL fɔ schéma d'investissement pour le développement local o ye programme ba de ye a bɛna kɛ Mali fan bɛɛ o don ani groupe pivot CNDL an n'olu ye o convention an y'an bolo bila o la donc o baara bɛna daminɛ dɔɔnin o tɛmɛnen kɔ an ye CFORPA cellule d'appui à la formation des ceux qui parlent arabe donc an y'o loi ta a barika la voilà an y'o loi ta CNT y'o signé donc o fana bɛ yen an bɛna o fana baara daminɛ o tɛmɛnen kɔ projet wɛrɛw bɛ yen an y'a fɔ cogo min na comme sisan an ye 2000 jeunes denmisɛnnin ba fila k'o bila stage la Mali service la donc o fana kɛra ani ɲinan an ye mɔgɔ 50 bila ka taa Maroc ka taa kalan kɛ san 2 wa Tunisie ta bɛna lefɛ n'u nana comme an b'a kɛ cogo min na an b'a jɛnsɛn réseaux sociaux kan mɔgɔ minnu bɛ intéressé u b'u ka candidature posé an b'u sélectionner. A diyara n ye monsieur le ministre mais n'an ye nin bɛɛ fɔ bi e ka minisiriso yɛrɛ tɔgɔ n'an y'a lajɛ k'a fɔ bololabaara ani baara ɲiniw fɛn o fɛn bɛ don baara yɛrɛ kɔnɔ n'a ma kɛ fonction publique ye bololabaara fɛn o fan o fan an tɛ se ka sɛnɛ bɔ o kɔnɔ dɛ bi Serifula lajɛlen don togoda la kosɛbɛ kosɛbɛ jango an seginnakaw ni kɔlɔnbakaw fɛ yen nin kuma in na. non i ka kuma ye tiɲɛ ye yɔrɔ o de y'a to anw septembre 2021 an ye forum ba sigi sen kan Segu n'o hakili b'a la tile 3 forum an y'o sigi walasa ka hakili jagabɔ kɛ togodala musow ani togodala denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min sɛnɛ hukumu kɔnɔ baganmara hukumu kɔnɔ ani baara minnu bɛ a kɛrɛfɛ n'a b'a fɔ o ma ko para agricole an y'o kɛ tile 3 an ye o rapport kɛ k'o plan d'action ba bɔ donc an bɛna fɛɛrɛ ɲini k'o plan d'action bila donc k'a fɔ togodala mɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ an ka ministère ni a ma ɲin'u kɔ an b'a la su ni tile ka fɛɛrɛ ɲini walasa baara min kan ka kɛ togodala o ka kɛ ka ɲa mɔgɔw ka se ka nafa sɔrɔ parce que bi na n'i y'a lajɛ sɛnɛ tɛ cikɛ de sɛnɛ ye wari sɔrɔ da de ye wari sɔrɔ da de don donc n b'a fɔ denmisɛnninw ye ani musow ani cɛw sisan kɔni u k'u cɛsiri walasa ka sɛnɛ don ba la min b'a to fɔlɔ an b'an ka denbayaw balo filanan an b'a feere ka nafa sɔrɔ sabanan an bɛ se ka jamana yɛrɛ bɛɛ la nimisi wasa parce que an ka dunfɛnw an ka sɛnɛkɛfɛnw a bɛ se Mali fan bɛɛ donc ne hakili la sɛnɛ ye yɔrɔ ye baaraba de bɛ se ka sɔrɔ yen an b'o baara kan walasa an ka denmisɛnninw n'an ka musomaninw ka baara sɔrɔ. A diyara n ye i da magara gunba 2 la bi n dalen b'a la k'a fɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ nin tɛna kɛ an siɲɛ laban ye nin plateau in kan kɛnɛ bɛ yan ni Ala sɔnna a WhatsApp numéro bilalen don maa minnu b'a fɛ k'u ka ɲininkali wɛrɛ kɛ an n'u fana donni k'u lase aw ma cogo la min bɛ kɛ sababu ye o jaabiw nadi don nataw la an ka teleso ye an ka arajoso fana bɛ yen n'o ye La Voix du Citoyen ye jamukan kelen a bɛna tɛmɛ yen fɛ n'an y'a lajɛ bi monsieur le ministre i da sera ninnu caman ma mais an bɛ don min na bi e da sera minnu ma an ma se ka mun ni mun kɛ ɲinan san kɔnɔ walima baara bolodalenw na ka sabu kɛ gɛlɛya ye la difficulté majeure à rencontrer. I ye min fɔ Mali ye CEDEAO ye sanction ba de bila Mali kan min y'a to an ka musakaw caman bɔra a la o kɛlen gouvernement ye fɛɛrɛw tigɛ walasa baara ka se ka kɛ walasa mɔgɔw ka se ka sara hakili la baara ma jɔ mɔgɔw ma sara ma jɔ o kumu kɔnɔ an fana y'an cɛsiri ka baara caman kɛ mais yɔrɔ musaka min n'a kun bisigilen don ka d'aw ma n'o ma d'aw ma yɔrɔ gɛlɛya dɔɔni b'a la donc o gɛlɛya kɛra an kan donc fɛn caman bɛ yen fɛn dɔw bɛ an ma se k'o kɛ mais an ye gɛlɛya yɛrɛ min ye o gɛlɛya mali o dɛnnen tɛ musakako la quoi fɔlɔ o ye malidenw yɛrɛ ka faamuya ka se métier kalan ma olu bolo métier kalan ye bolokɔrɔ fɛn de ye ni denmisɛnnin dɛsɛra de kalan na n'a ma DEF sɔrɔ a danna 6e na ma bac sɔrɔ ko a t'a don métier la bi na an tɛmɛna an kan ka tɛmɛ o dakun kan munna
ni jamana baw lajɛ bɛɛ fɛ mɔgɔw b'a daminɛ fɛn de la formation professionnelle la métier kalan na n'u ye baara sɔrɔ u sɔrɔ ka sera ka kalanba ninnu kɛ donc an k'a lajɛ mɔgɔw k'a faamuya ko métier kalan tɛ man ka bila bolo kɔfɛ o ye gɛlɛyaba ye filanan o ye an ka baara in kɔnɔ an bɛ an sinsin gɛlɛya minnu bɛ cakɛdaw kan walasa k'o kalan kɛ mɔgɔw kun mais an y'a ye k'a fɔ halisa an bɛ kalan min kɛ mɔgɔw kun ani gɛlɛya min bɛ cakɛda kan u tɛ ɲɔgɔn ta donc o gɛlɛya bɛ yen o ye gɛlɛyaba dɔ ye gɛlɛya sabanan o ye komi e yɛrɛ da sera ma sisan cakɛdaw ka baara an ka togodaw la sɛnɛkɛ baara dɛ ka mɔgɔw dɛmɛ u ka entreprise créer an ka cakɛdaw la an ka togodaw la o ka dɔgɔn o man ca ani naaninan o ye n'i ye an ka collectivité lajɛ yɔrɔ Mali bɛ décentralisation kan n'i y'an ka collectivité lajɛ u ka plan de développement social économique i b'a sɔrɔ baara wa question tɛ yen u t'a ta ba la u ka programme kɔnɔ donc voilà ni gɛlɛya damadɔ de bɛ yen. A diyara n ye monsieur le ministre bi ka kɛ ni Mali kura yɛrɛ taasira ye aw kɛn bɛ ka projet ba jumɛnw programme k'u bila sen kan walima k'u labɛn don nataw la min bɛna kɛ sababu ye baarako gɛlɛya min bɛ an ka jamana in kɔnɔ ni ale jɔyɔrɔba bɛ insécurité la ani fɛn caman na olu ka dabila les projets les futurs projets. I ye min fɔ nin ye kuma bakuruba ye komi an bɛɛ y'a ye k'a fɔ sisan gɛlɛya de y'a to kuma dɔ la denmisɛnninw bɛ bɔ sira kan ka taa jatewalekɛla ninnu nɔfɛ terroristes nɔfɛ donc fo ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to u bɛ baara sɔrɔ o de y'a to anw ka minisiriso in jɔyɔrɔba de b'a la anw kɛlen bɛ k'an cɛsiri walasa ka ɲɛnabɔ o siratigɛ fɛ an ko min ye togodaw ye an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka programme kuraw kɛ yen yɔrɔ n y'a fɔ PROSERGE an bɛ k'o phase filanan an bɛ k'o dilan FIER an bɛ k'o phase filanan dilan projet wɛrɛ bɛ yen an bɛ k'o dilan fana o bɛna kɛ Mali fan bɛɛ o ni Shendel ani projet wɛrɛw bɛ yen donc un projet 4-5 belebele an bɛ k'o labɛn walasa cogo min na baara bɛ se ka sɔrɔ togodaw la o ye fɔlɔ ye mais min ye kalan yɛrɛ taasira ye an ka centre de formation ninnu an b'a fɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ kalan kɛ k'u bolo walasa u ka se ka kalan ɲuman di ka tila k'u dɛmɛ pour que u ka se ka kalan di ka ɲa ani u ka baara n'anw ka baara n'a bɛ f'o ma ko partenariat public privé k'u fɛnɛ sinsin cogo min na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa métier kalan in ka se ka don ba la Mali kɔnɔ. A diyara n ye monsieur le ministre an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la bi an ka waati n'a cogo kama an b'a fɛ ka dɔn bi laseli jumɛn bɛ e bolo k'a ɲɛsin Mali jamanadenw ma minnu bɛ faso kɔnɔ yan hali minnu bɛ faso kɔfɛ ani i yɛrɛ ka minisiri so a jɛɲɔgɔn n'o y'a ka partenaire ye e ka message ye jumɛn ye. wele da min bɛ ne fɛ ka se olu ma o ye fɔlɔ ye k'a fɔ bi in na Mali bɛ dakun min na fo an bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ a tɛ se ka ɲa n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o fɔlɔ ye filanan anw ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako de ma donc secteur min b'a to n'an bɛ se ka baara dilan di mɔgɔw ma ka fɛɛrɛ tigɛ o ye an ka togodaw ye o ye sɛnɛ ye donc ka mɔgɔw wele an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn k'an banba mais gɛlɛya min b'o la c'est que bi an ka denmisɛnninw bolo sɛnɛ tɛ nafa se mɔgɔ ma i bɛ tile kɛ baara la ka su kɛ baara la mais i tɛ nafa bɛrɛ sɔrɔ wa i tɛ considéré kosɛbɛ i ka togoda la mais an bɛ ka baara kɛ a kan walasa o ka bɔ yen mɔgɔw ka faamuya ko cikɛ de bɛ sisan mɔgɔ lase dakunba la cikɛ de bɛ nafa lase mɔgɔw ma donc ka wele bila mɔgɔw ma walasa denmisɛnninw bɛ togoda la u ka to yen an ka jɛ ka fɛɛrɛ ɲini u ka se ka baara kɛ min ye an ka partenaires ye u k'a dɔn k'a fɔ an ye bɛnna fɛn fɛn kan fɔlɔ ani ministère minnu ye fɛnw signé filanan yɔrɔ an ye plan diagnostic dɔ kɛra an ka département na plan dɔ bɔr'o la min bɛna an yɛrɛ ka département renforcer ka sinsin partenaire minnu b'o la k'a yira k'a fɔ an ma ɲinɛ an b'a sira kan an bɛna kɛ an y'a bolo da. Monsieur le ministre bi babu kuncɛ la e bɛ se ka an bilasira ni mun ye. N bɛ min fɔ babu kuncɛ la o ye k'a fɔ bi in na
walasa jamana ka se ka bɔ nin dakun na fo an ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o siratigɛ la secteur privé ani secteur public olu kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye formation professionnelle hukumu kɔnɔna la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ko kan o de y'a to d'ailleurs anw ye patronat an y'u rencontré walasa ka bɛn ko la cogo min na an bɛ se k'a dɔn gɛlɛya min b'u kan n'an bɛ se k'o ta formation kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan sɛnɛ an y'a yira k'a fɔ sɛnɛ de ye yɔrɔ ye togodaw ye yɔrɔ ye baara bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na baara bɛ se ka fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ yɔrɔ min na donc o siratigɛ fɛnɛ na k'a fɔ denmisɛnninw ni musow ye u ka to yen an ka se k'u dɛmɛ pour que u se ka u ka baara kɛ o de y'a to an ye forum national de l'entrepreneuriat kɛ novembre 2021 walasa k'a lajɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka tigɛ ka sigidala mɔgɔw togodala mɔgɔw dɛmɛ u ka se k'u ka baara k'u yɛrɛ ye ɔ n y'a min fɔ fɛnɛ o nin bɛɛ bɛ kuncɛ ni san o san ni redevabilité reddition des comptes an ye fɔlɔ kɛ janvier 2022 la an bɛna filanan kɛ nin décembre kalo la k'a yira k'a fɔ anw ka baara nin baarako a bɛ département a bɛ bɛɛ de kun kan ni an ni ministère ka fara ɲɔgɔn kan donc k'a fɔ ministère ye ko an b'u fo fɔlɔ u ka cɛsiri la mais u ka fara an kan an ka se ka baarako nin ɲini ɲɔgɔn fɛ walasa ka fɛɛrɛw tigɛ ani dabali minnu b'a to denmisɛnnin ni muso bɛ baara sɔrɔ sani jamukan ka datugu mais togoda la gɛlɛya dɔ bɛ sɛnɛkɛlaw fana kan i b'a sɔrɔ kumaw la a b'a ka jardinw sɛnɛ ka ɲɛ ka fɛnw kɛ mais maa wɛrɛ kokisɛri wɛrɛ de bɛna don ani fɛnbagaw yɛrɛ cɛ est ce que bilasirali fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o la o min ye o gɛlɛya ye an bɛ ka hakili jagabɔ ko kan parce que bɛɛ y'a ye k'a fɔ n'i ye sɛnɛ kɛ san'a ka se duguba kɔnɔ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 de kɛ sira la donc ka fɛɛrɛ ɲini min b'a to minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔnw sigi ou bien coopérative min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u ka fɛnw feere duguba kɔnɔ n'o kɛra dɔ bɛ bɔ intermédiaire la ni dɔ bɔra intermédiaire la u bɛ nafa sɔrɔ wa sɔngɔ bɛ jigin duguba kɔnɔ donc o fɛ an bɛ k'o de hakili jagabɔ kɛ walasa k'u bila o sira kan a diyara n ye mais monsieur le ministre da sera fɛn dɔ ma waati kɔni b'an bolo mais a ka d'an ye ko yɔrɔnin fana i bɛ se ka tɛmɛ min ye Shendel ye a Shendel yɛrɛ ale yɛrɛ mun ye an ma se k'o de faamu dɔɔni Shendel ye programme ba de don a sigilen bɛ walasa ka togoda mɔgɔw yɛrɛ de dɛmɛ komi an y'a fɔ cogo min na an bɛ ka programme de ɲini minnu bɛ togoda mɔgɔw dɛmɛ Shendel kɔnɔ fɔlɔ misi kelen bɛ di muso kelen bɛ di muso kelen ma i b'a a lamɔ i b'i ka tɔnɔ bɔ a la filanan denmisɛnninw bɛna kalan yiri dɔ bɛ fɛn bin dɔ bɛ yen ko herbe à éléphant u bɛn'o turu k'o lamɔ o herbe à éléphant nin bɛ k'an bolo joona kojugu wa a ka production ka bon donc ka o kɛ walasa an ka biganw kana sɛgɛn dumuni na an y'a ye k'a fɔ ni waati sera Mali kɔnɔ biganw ka dumuni sɔrɔli bɛ gɛlɛya donc a bɛna o ban an ka biganw bɛ bonya kuma o kuma u bɛ se ka feere yan nɔ komi u bɛ se ka feere kɔfɛ donc o ye ka da o kan fɛnɛ u bɛna pisciculture kɛ u bɛna nakɔsɛnɛw kɛ u bɛna fɛn wɛrɛw kɛ donc baara bɛɛ de b'a kɔnɔ bi tarata an bɛ foli bila Sirifila ma fɔlɔ a baarakɛlaw ka foli bila e yɛrɛ ma ani ka foli bila an lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ ma ka yira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ bi a bɛ ka kɛ maliyɛnw de ye baara min bɛ ka kɛ an bɛ ka kɛ ni ŋaniya ye ŋaniya in b'a to Mali bɛ da kun min na a bɛ bɔ la ka taa da kun wɛrɛ la président de la transition colonel Assimi Goïta a y'a fɔ ko an ka malidenw lamɛn malidenw bɛ min fɛ o de bɛ kɛ ayiwa an b'o de kɔnɔ ni min nana i m'a ye an bɛ mɔgɔw reçoit kuma bɛɛ an ka département na an t'an ban ka mɔgɔ reçoit parce que président ye min fɔ o de don anw bɛ yan maliyɛnw de kama ni min nana an b'o lamɛn k'o bilasira donc k'a f'u ye u ka cakɛda nin y'olu de ta ye an ka département y'olu de ta ye a b'olu de kama u kana siran u kana jɔrɔ n'u mago b'an na su ni tile u k'a fɔ an ye an b'u bisimila k'u bilasira. Monsieur le ministre an b'i fo waati sera bi an bɛ bi jamukan kɔni bila yan mais n dalima la k'a fɔ an ka whatsapp numéro bilalen bɛ an kanubagaw bɛ se k'u ka ɲininkali wɛrɛw kɛ don nataw la n dalima la k'a fɔ minisiriso ko dama tugu an ye an ka kunnafoniw sɔrɔ walasa k'o lase yan walima an ka arajoso an ka jamukan baarada la an ka arajoso la la voix du citoyen ne de bɛ dansigi an ka bi jamukan na an ka maa welele ale tun ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don bololabaara sabatili baara ɲini ani formation professionnelle o ma
an kɔni jigi sigira kuma kɔnɔ k'a fɔ hali n'a danna k'a fɔ maa minnu ye arabu kalan n'a diplôme b'u bolo ko programme dɔ bɛna sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka baarako nɔgɔya bɛɛ bolo o bɛ anw nimisi wasa o bɛ an wasa nalima la k'a fɔ bi karamɔgɔ fari na fɔni kosɛbɛ nin kuma mɛnlen ne a sera ka sigi sen kan togodalamɔgɔw an minnu ye togodalamɔgɔw ye ɲinama k'an kɔ fiyewu k'an bɛɛ lajɛlen an sen bɛ na ni minisiriso bɛ yen bi ko an kan ka dugawu kɛ min y'o la an ma se ka lafiyewu k'a fɔ nin bɛ se ka fara o kan bari jamana in bilama an ye lakɔlɔsili minnu kɛ ɲininikɛlaw ye jaabi minnu d'a ma o de ye k'a fɔ baarako gɛlɛya ale nana ni sababu caman caman ye bi ni basigibaliya b'o la an ka jamana kɔnɔ ni bingani wale caman b'o la ka sababu kɛ baara ntanya ye ni minisiriso bɛ yen n'o ka baara o ɲɛsinnen ninnu ma o ka kɛlɛ ɲɛsinnen ninnu ma walasa bɛɛ lajɛlen musow ni denmisɛnninw an bɛɛ ka baara sɔrɔ an b'a fɔ tabarikala ne ni aw waati wɛrɛ ni ala sɔnna an na masala hakilina wɛrɛ kan WhatsApp numéro bɛ aw ka bila la min bɛ kɛ sababu ye an ni aw an na bɔ ɲɔgɔn kalama aw ka ɲininkaliw an b'u ta k'u tɛnku an ka maa welew na an b'a fɔ a ka mɔla waati wɛrɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh